Maya jɛla walima cɛya fura ale ye fura ye fura minnu bɛ yen nɔ n'o tali ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ an balima cɛlakaw fɛ tuma dɔ la i n'a fɔ musow yɛrɛ b'a ta k'a di u cɛw ma o de hukumu kɔnɔna la an wulila ka se an ka kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ma ni ale tɔgɔ ye Philippe Togo ye walasa a bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye nin fura ninnu kan cogoya min na ani kɔlɔlɔ min b'a la n'a bɛ se ka dankari adamaden ka adamadenya la kɛrɛnkɛrɛnnenya an balima cɛlakaw ne an ka jɛ ka Dr Philippe Togo lamɛn a bɛna walawalali k'an ye an ka todunkan na. Donc ne tɔgɔ ye Dr Togo Philippe, donc je suis urologue. Urologue ye dɔgɔtɔrɔ min bɛ sugunɛbana ani cɛyabana furakɛ. Aphrodisiaque donc bamanankan la i y'a fɔ cogo min na maya jalan o ye fura ye mɔgɔ bɛ min ta pour que ka dɔ fara u nege kan cɛni musoya sira fɛ ou ka dɔ fara fanga kan cɛya fanga kan pour que ka furubato kɛ. Voilà donc o fura sugu ka ca donc fura caman bɛ yen nɔ donc o fura ninnu bɛ bɔ yiriw la dɔw bɛ yen u bɛ bɔ baganw la donc surtout kungo kɔnɔ sogo ninnu ani dɔw bɛ yen nɔ o ye produit chimique ɲagaminen ye donc a furajilama bɛ yen a pudurulama bɛ yen nɔ ani a comprimé-lama fana bɛ yen aphrodisiaque filɛ nin ye c'est un terme global a bɛ fura caman concerné donc maintenant donc en terme aphrodisiaque an ka fanfɛla la donc c'est à dire fura min bɛ feere suguw la siradalaw la mobiliw kɔnɔ ten donc généralement fura minnu don autorisation t'u bolo k'a feere donc mɔgɔw ma donc c'est dans ces contextes fura caman bɛ suguw la siradaw la fura caman bɛ yen donc n tɛna se ka fura tɔgɔ fɔ donc bɛɛ b'a dɔn furajilamaw bɛ yen furamugu bɛ yen nɔ hali comprimé bɛ yen nɔ n'i donna sugu kɔnɔ i b'a ye o sigilen bɛ fan bɛɛ voilà mais fura minnu don donc kɔsan in yɛrɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔ la u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ u y'a ye ko fura minnu don u b'a fɔ ko farafin furaw de don mais farafin furaw tɛ au fait donc fura ɲagaminɛw de don donc u bɛ farafin fura walima u bɛ fɛn dɔw mélanger ni tubabu fura ye donc ka feere mɔgɔw ma k'a fɔ ko farafin furaw de don ko fura ninnu ka ɲi k'a sɔrɔ fura minnu don tubabu furaw de don donc o fura ninnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman ka kasara lase mɔgɔ caman ma o senfɛ donc u ye études kɛ études y'a yira k'a fɔ ko fura min don donc fura farafin tubabu furaw b'a la donc o tubabu fura ninnu fana dose ka ca o fura ninnu yamaruyalen tɛ ka feere adamadenw ma maintenant donc kɔlɔlɔ min bɛ ni fura ninnu tali la bon yanni an ka se kɔlɔlɔ ninnu ma an bɛ se k'a fɔ fɛn jumɛn de bɛ mɔgɔw bila ka nin fura ninnu ta voilà donc n bɛ se k'a fɔ ko faamuyabaliya de don u b'a fɔ min ma ignorance donc voilà information tanya fana b'a la donc an bɛ farafinna yan nɔ farafinna la donc cɛ ni musoya baro tɛ tɛmɛ den ni mansaw cɛ donc o b'a to mɔgɔ caman bɛ ko caman kalan réseaux sociaux sanfɛ walima u bɛ ko caman kalan karew kɔnɔ gɛrɛnw na donc information bɛ di k'a fɔ ko non n'i ye cɛ ye i kan ka miniti 30 walima i kan ka 1 heure de kɛ furubato la donc o kunnafoniya ninnu b'a to dɔw b'a fɔ ko bon donc ne tɛ se k'o kɛ o kɔrɔ ko ne ma kɛnɛ il faut que n ka taa fura ta donc u bɛ taa furaw ta u kun fɛ ten donc o b'a la bon dɔw la fana i b'a ye musow fana n'u taara yɔrɔ dɔw la ka to baro senfɛ dɔ bɛ se ka fɔ a terimuso ye bon ne cɛ b'a kɛ tan ne cɛ b'a kɛ tan donc a b'a ye bon ale dun filɛ nin ye ale cɛ ni ale bɛ ka min fɔ kelen tɛ donc a bɛ se k'i dogo ka taa o fura ninnu san ka kɛ nan na walima ka kɛ fɛn dɔ la k'a di a cɛ ma k'a sɔrɔ cɛ t'a kalama donc o b'a la ani dɔw ta ye bana yɛrɛ yɛrɛ ye mais u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na comme maloya fɛn de don u t'a fɔ mɔgɔ ye donc u b'u dɛn kɛrɛfɛ ka taa o fura ninnu san donc o bɛɛ b'a la donc a facteur ka ca min bɛ mɔgɔw bila ka nin fɛn ninnu voilà donc kɔlɔlɔ min b'a la kɔlɔlɔ caman b'a la parce que aphrodisiaque ninnu filɛ nin ye surtout min bɛ ka feere suguw la ten donc u tɛ condition na fura kan ka kɛ condition de la voilà donc i b'a ye u bɛ exposé tilew la donc poussière bɛ date de péremption ko t'a la
fura dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ furajimaw de don furajimaw o fana bɛ yen nɔ ninnu bɛɛ bɛ yen nɔ olu si respectelen tɛ voilà a dosage dɔnnen tɛ généralement u bɛ papier dɔ nɔrɔ a la k'a fɔ ko a composition ye nin ye nin ye a bɛɛ ye naturel ye a bɛɛ ye nin ye k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ b'a la u t'o sɛbɛn fɛn ninnu kan o de b'a to dɔw b'a ta a bɛ se ka problème lase u ma généralement kɛrɛdimi bɛ minnu na n'u y'a ta le fait que fura ninnu dose dɔnnen tɛ a bɛ se ka dusukundimi bana bila u la a bɛ se ka dɔw kɛri jɔ a bɛ se ka AVC bila dɔw la a bɛ se ka an b'a fɔ min ma ko priapisme o ye ka ni cɛya wulila normalement furubato kɔfɛ a kan ka a fari kan ka faga mais dɔw filɛ nin ye 1 heure de temps cɛya wulilen bɛ to a bɛ se ka na ni fracture fana ye fracture in o ye ka cɛya yɛrɛ kari voilà a laban a bɛ se ka jalagosi yɛrɛ bila a tigi la a kɔlɔlɔ ka ca a bɛɛ tɛ se ka citer ka ban ne ka ladilikan ye min ye n'i y'a kɔlɔsi ko bana dɔ b'i la walima n'i y'a kɔlɔsi ko i t'i cogoya la fɛn fɔlɔ ye min ye o ye ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔ ma k'i ka problème ɲɛfɔ parce que cɛ ni musoya filɛ nin ye komi n y'a fɔ daminɛ na tabu de don fɛn min don u b'a kɛ maloya ko ye u tɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɔ cɛ ni musoya dun filɛ nin ye a facteur a paramètre ka ca à 20 ans i bɛ se ka fɛn min kɛ à 40 ans i tɛ se k'o kɛ à 60 ans i tɛ se k'o kɛ n'i ko ko il faut k'i ka fura ta à 50 ans pour que i ka kɛ i n'a fɔ san 20 à 20 ans c'est un peu difficile ne ka ladilikan ye min ye n'u ye fɛn dɔ kɔlɔsi n'u t'u cogoya la u ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔ ma dɔgɔtɔrɔ b'u lajɛ parce que généralement o bana ninnu i b'a sɔrɔ bana wɛrɛ b'o kɔfɛ min ka jugu n'o ye au lieu que ka fura sɛbɛn min bɛ dɔ fara nege kan walima min bɛ dɔ fara fanga kan dɔgɔtɔrɔ bɛ dusukundimi ye walima o bɛ bana wɛrɛ bɛ jabɛti walima tension ye a b'o fana furakɛ o bɛ a tigi kisi